an nisɔngoyalen don mun na k'a yira d'abord u ye an tɔɲɔgɔn journaliste minnu mɔgɔ 2 min minɛ minnu ye Mali Actu journaliste ye hali u minɛyɔrɔ la u ye galon tigɛ parce que dɔw ko u minɛna cyber la u minɛna yɔrɔ or u taara minɛ u ka journal yɛrɛ siège la donc u bɛɛ b'a yira ko galon don u ko k'u ye essayer ka maire dɔ de chanter ko ka wari bɔ a kun ka essayer ka vidéo dɔ monter k'a yira k'a fɔ maire in bi ko dɔ la n'a ma na ni wari bon maire in yɛrɛ ko k'ale t'u dɔn o ye o témoignage kɛ donc an bɛ mun fɔ an b'a fɔ k'a fɔ nin tɛ foyi ye parce que journal en ligne ye journal ye min bɛ ka fanga bila difficulté la donc nin ye moyen ye dɔrɔn ka se ka u ka se k'u da de u kana se ka kuma min b'o misaliya min b'o tamasira o de ye k'a fɔ bi in na u ka baarakɛminɛn bɛɛ bɛ justice bolo